Nji tun ye bamanan ye, bamanan masakɛ ba. A y'a ka masaya kɛ min? Bambougou. Bambougou tun ye bamanan duguba ye min lakodɔnna bamanan kɔnɔ. Fanga ani se tun bɛ o don Bambougou kɔnɔ. O marabaga tun ye jɔn ye? N'Golo Diarra. O la an y'a ta k'a da la ko Bambougou Nji fanga fila jɛden bamanan waliju. A ka masaya kɔnɔna la a ye cɛw mara, ka musow mara, ka dantanfɛnw bɛɛ lajɛlen tigiya kɛ o don Bambougou kɔnɔna la. A ka se kɔnɔ a ye koba minnu kɛ. A bɔra mɔgɔ jumɛnw na? A bangena wagati jumɛn? A ye masaya daminɛ wagati jumɛn ka n'a laban waati jumɛn? An bɛna nin bɛɛ fɔ adamadenw ɲɛna. Sabula ko camanba de bɛ Bambougou jiko in na adamadenw tɛ min kalama. O la an ka hakilila tɛ dɛ. An wulila ka taa fo a sun kɔrɔ ka taa tɛgɛ da a kisɛ kan. An ye min mɛn, an ye min ye, an bɛn'o da adamadenw tulo kan. Nin y'a video parti fɔlɔ ye. A video tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ chaîne YouTube sanfɛ Mali Danbe 223.